Mami munegera. Ture, Umaru hine bari benena. Umaru hine belo kuma falare ro. Abe kono ko fala doro ni hine be mogo mini. Hali nafolo tigina ga nafolo hine be mogo mini. Dongoro amina kulengela. Umaru kelen doro ni be sigi. Ne be me fe anga gela la ga nyini ni mali. Ture. Nendo ni gashile ga ya fama. Nere en kali. Woni bo nga fe on fe de muke. Ni wo ngana mingi toke. Nina amejia madumodo. Kin Umar gera tere. Odo nega tere abana yama. Ture nkono. Ture. Ture. Munegera. Umaru. Ne la me mo da. Ko e fati. Ko e bati. Mo ma fo ko ne fate, ko ne bate. Taka olina. Ko eske ko alabewa. Nu kima ko alabe. O koro ko ne fabe, ko ne babe. E ko da ko mere. Iga kuma kechugare manye. Ola ima jabi ni maso. Umaru. Duma na je. Ibe dem sen bere kwela. Ko e kibi. Do be no. Ulu beta bara digila. Do beta megan jala. Do beta tayela. Ma duma na je kele ni sigia. Ko asu. E wo gamu. Fili don ko mi. Sutura. Domine don ko mi. Fa. Na wo togola. Ne sigile be ano. Ne sutrale no. Wane falo no. Baba ala bato abatu tumura. Ndebe ngala bato ne ala ya chela ila. Umaru. Ne ma fosse kwa me kan mere. E ba wula asu. Kigata. Ture. Umaru be to ka fona. Ki be bagama. Ni ma dable ya te fon fana ko be kwala. Sigi nyoga de ba ko mo na mo nyoga chelana. Nta fe ka ke sabe ku bla nyoga e klo bala. Blema. Dantogo kadi dantogo falenma. Aka Umar ba yarega pederi. Nama yarega che. Yam ne ma fanchi pa. Wani asiya sekerna. Fuwasa. Neni nyoga mara bali ya kuma fla fara. Me se fi bon. O demson de be mo sigilin ta ka bida ko. Me bo asa metan kamar da o fi. Blema. Iyen ngana. Ne Umar ne ma sara la wale bile. Mami jole no ikele na okma munekera. Mi kan tere gari ma wono. Okay. Tere ay fembari. Tere ay nan balmay. Tere ay nan shibiya. Tere ay nan furnyoay. Tere kele mena de. O koro ko tere flabere duguna. Tere kele mena yare soro. O koro ko tere flabere yare soro. Mami, nyakuma mfona digila ya fama. Iye cheni fo. Dem seni san wolon vla. O tere be sa ye choroba san binani. Choroba san binani. O tere be sa ye dem seni san vla. Nyana me akon. Ni teriya talamanti. Ni go teriya. Ika yere. Ni ma fe ni ga teri. Ni ga toro ke ngatore. Ki ga de ku nga de. Ay mami o tesi ka kɛ ni Ture bɔra kalama o bɛ kɛ sababu ye a ka teriya bɛ tiɲɛ. Ture banto la. An ye denmisɛnnin. An de kan ka kɛ ɲɔgɔn teri ye. Ka ɲɔgɔn kanu, ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, ani ka ɲɔgɔn dɛmɛ. N'o ma kɛ, o b'a yira k'a fɔ ko siniɲɛsigi min bɛ ka fɔ, o tɛ tiɲɛ ye. Mun de kɛra?
Denmisɛnnin man ka taa kɛ mɔgɔ jugu ye. N'i taara na n'i bila yen nɔ. Ni ya e ne ka teriya bannen pewu. Mami! Mama, ne tilala. E tilala. Mami, den musomannin bɛ ko o ko kɛ a bangebaga bɛ bɔ a bɛɛ lajɛlen kalama. A bɛ se ka kɛ a b'a ɲɛ de cɛ a kana nin taga yɔrɔ ci. Denmisɛnnin bɛ kulonkɛ kɛ o nka i kan ka k'i kulonkɛ yɔrɔ woloma. Den musomannin kulonkɛ ɲɔgɔn bɛɛ man ka kɛ cɛmannin a b'o togo kelen na. Cɛmannin fana kulonkɛ ɲɔgɔn bɛɛ man ka kɛ musomannin. A bɛ na fɔ ne ɲɛna kuma bɛɛ o k'e kulonkɛ ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ si ye ni cɛmannin tɛ hali musomannin kelen t'a la. Bi ta tɛmɛnen kɔfɛ n'i y'a mɛn kulo la k'e ni cɛmanninw bɛ kulonkɛ la n bɛ fa tigɛ ka bin bɛɛ la. Ne ba, ni e ko ne ka fɛn o fɛn dabila, ne b'o dabila. Ka d'a kan ne ba de ye hali n'o y'a sɔrɔ ne ma ne bange. Ne bɛ bange don min na, ne ma bɔ o kalama. Nka ne b'a mɛn wolomuso caman da ko wolo tin ka gɛlɛn, ko saya b'a la, tɔɔrɔ b'a la, ɲani b'a la, sɛgɛn b'a la. Bangebagaw de b'a f'u den ɲɛna nin ko in dabila, i kana na tɔɔrɔ sɔrɔ. Ne ba de ye e. Ne ko ne ka fɛn o fɛn dabila, ne b'o dabila. Umar, ne filɛ nin ne denmisɛnnin jamana ni m'i sɛmɔ ne sen na ni m'i faga n ka kɛ kalifa ye. Mɔgɔ bɛ kuma min fɔ ne bolo o ye jɔnmaya de ye. Denmisɛnnin foyi tɛ se ne la an ka kare kɔnɔ. Wa ne fila foyi ma deli ka ne kɔda. Ni ne fila delila ka ne kɔda n ka kɛ kalifa ye. Ture, i ye denmisɛnnin ye. Sago kuma man kan tɛ ka bɔ i da kɔnɔ. Ne tɛ sa, wa e yɛrɛ bɛ ka ne ka sago kuma fɔ. E fana tɛ sa, wa b'an kɔnɔ ko mɔgɔ minnu sara olu ma sa. Nka ne b'a dɔn an bɛɛ bɛ laban Ala de fɛ yen nɔ. Hey, Ture, Naya. Ture, k'i ka Naya. Ture, denmisɛnnin ye ko daminɛ de ye. Nka a kɛcogo ɲuman, o ye ko laban de ye. Jateminɛ man dɔgɔ kow la. Maakɔrɔba fara i fa filan kan. A t'i n'a fɔ maa tɛ se k'i bugɔ koyi. Nka dabara min b'i kun o bɛ ka kunna adamadenw sira i fɛ kuma ye. Dabara ani jama ni kafa ni yada ni o ye ɲɔgɔn sɔrɔ adamaden na i laban tɔgɔ b'i yɛrɛ kamana kan. Ture, i sabali. I sabali. Sabali a bɛ fɔ maa kunnadiw de ma nka a tɛ fɔ maa kunnangow ma. Nka ne tɛ n'i laji, ne b'a to diɲɛ k'i laji. Kɔrɔ ye wu. Ne tɛ dumuni kɛ mɔgɔ si fɛ, ne bɛ dumuni kɛ n fa de fɛ yen. Disi, i b'a bɛ yan. Ne ni e de don, Disi i b'a bɛ yan. An wula Disi. Nsan la. Ne ba bɔra. Ni nana mɔgɔ fɛ yen nɔ, yanni k'i nakun ɲɛnabɔ, i b'a tigilamɔgɔ fo fɔlɔ. Ne nakun to yen. N'i ba nana, i b'a f'a ɲɛna. A ka Kamaru la Ture ye, a ka fara ka bɔ Umaru la. Sinon hakili tɛ fɛn o fɛn na o bɛɛ bɛ bɔ a la. Ture ye sigidalamɔgɔ bɛɛ tɔɔrɔ. Wa sigidalamɔgɔ bɛɛ ye Ture danga. Mɔgɔw bɛ Ala deli yɛrɛ la a ka sa. Bilemani, dangan tɛ tiɲɛ ye, wa dugawu yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye. Saya yɛrɛ fɛnɛ tɛ tiɲɛ ye. Kumakan jugu, o de ye tasuma ye min bɛ kɛlɛkɛɲɔgɔn farinya.
nga musalaga o de be kɛ sababu ye ni joli tɛ bi ni kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fila si la e bɛ ka sɛyɛ min fɔ n ko sɛyɛ bɛ tila ka taa tilayɔrɔ 5 de la e m'a fɔ k'i bɛ Ture faga n'i ye Ture faga o tilayɔrɔ 5 i bɛ n'o dɔn. N'i y'a faamuya aw bɛɛ de ni jamalen den sugu ye ɲɔgɔn kan yan. E de ye jamalen den. Ma, denmisɛnninw ka ja sababu bɛ bɔ aw de la. Ne ni mami yɛrɛ kun kɛlɛla, n b'a fɛ i ka kuma fɛ. Walasa an bɛ se ka ja. Ture, komi i ye denmisɛnnin sɛbɛ ye, i bɛ n dɛmɛ ka n ka jiw ta. I bɛ n dɛmɛ n ka baaramisɛnnin caman na. O kama, ni mami nana n bɛ kuma a fɛ. Bi ne ni mami yɛrɛ bɔra ɲɔgɔn na o. N ko a ka fara ka bɔ cɛmisɛnninw na. Nka a bɛ se ka tugu e kɔni kɔ. A ne ka kɛlɛ kun tɛ dɔwɛrɛ a bɛ ka tugu perekɛnin dɔ de kɔ. Ne ko k'a k'o fɛɛrɛ dabila a bann'o de ma. Perekɛnin, a bɛ na n sɔrɔ yan bi. N'a nana n bɛ kuma a fɛ. E ka taa. Tɛ fosi fɔ a ɲɛna. An la. Nsan la. Disi, nin ye ne dakan de ye. Est ce que mɔgɔ bɛ se k'i ban i dakan na? N'i kɔrɔkɛ nana, i b'a fɔ a ye k'a kana fɔ n ma ko n pede. N'a y'a fɔ n ma ko n pede, n tɛna a danga. Mais Ala k'a sɔn sababu ɲuman na. Umar, Ture jo b'i la. N'i y'i farikolo kɛ cɛ farikolo kɛ, Ture tɛ s'i la o. Mɔgɔ lankolon i tɛmɛ i ka bɔ an fɛ yen joona. Ture, n'i bɛ fɛ ne ka kɛ i b'a fɔ ko kɔrɔlen, i bɛ taga yafa deli Umar fɛ. Yafa deli tɛ fugariya ye. Nka a bɛ ko caman tɛmɛ i kan walasa i bɛ se k'i ka mɔgɔya kɛ cogoya min na. Kɛlɛ jamu de ko nimisa. Kɛlɛ la, mɔgɔ fɔlɔ min bɛ taa yafa deli, o de dusukun jɛlen don, o de ye Ala ka mɔgɔ ye. E ni Umaru ye kelen, aw de ye balimama ye, aw de ye sinjima ye, aw de ye jeli kelen, wa aw de ye kabila kelen. Mami, maa o maa b'a dancogo falen, o tigilamɔgɔ ko man di ne ye. N'a ma yɛrɛ kɛ cɛ n'i y'a minɛ, n b'a kɛ 4x1.